Aw ni yakuma, n bɛna cappuccino dilan hali ni fouet t'i bolo. Ale de y'a bɛɛ la nɔgɔmani ye. An bɛ bidɔn lankolonin dɔ ta, an b'a dayɛlɛ ka sɔrɔ ka na kɛfɛnw k'a kɔnɔna na. An bɛ fɛn dɔ jɔ an ka bidɔnninw da la waasa kɛfɛnw kɛko ka ɲɛ a kɔnɔna na. Nescafe cuillère ba ɲɛ kelen, sukaro cuillère ba ɲɛ kelen, i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ sɔrɔ ka na ji cuillère ba ɲɛ 3 bɔɲɔgɔnko k'a la. O bɛɛ ɲɛnabɔlen an fɛ, an b'an ka bidɔnnin datugu k'a kucukuculi dabɔ sa fo an tɛgɛw ka kuma an fɛ. An ka nɔnɔ kalayalen ɲuman, an bolokolow fana jalen, an bɛna a yɛlɛma an ka nɔnɔ sanfɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ne ta in ma yanga kosɛbɛ. N bɛna nɔnɔ dɔɔnin fara a kan waasa a ka yanga sanfɛla la, a yeko ka ɲɛ an bolo. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, nin y'an ka kafe selen ye. Aw bisimila. Aw ni yakuma, ne ni maanaw ka ɲininkali don. Komi an yɛrɛ bɛɛ b'a kalama, dumuni tobila kɔni, i mana se tobili la cogo o cogo, don dɔ ta bɛ k'i bolo kabako ye. N'a kɛra an na don min na k'an ka na kɔgɔ cayara, i n'a fɔ bi ne ka kɔgɔ in ye dansago kɛ, an bɛ wosoninjɛ kelen wɔrɔ dɔrɔn ka sin k'o fila la ten tɔ, a b'a seko k'a la kosɛbɛ. Tulobilenkan na, n'an bɛ se k'a fɔ a ma ko pomme de terre. Nin na min dilannen bannen filɛ nin ye tan dɔ, an taalen don an munumunu Mali kɔrɔn fɛ. Nin y'u ka naji de dilannen ye ne fɛ tan dɔ. Mali dun ka fa jamana. Aw ni yakuma, ne ni maana ka ɲininkali don, n bɛna a jaabi. I ka kini mɔni, i bɛ tasa dɔ ta dɔrɔn, a kɛra verre ye walima a kɛra nɛgɛma ye o, fugan a bɛ se ka k'a bɛɛ la. I bɛ kini k'a kɔnɔna na k'i tɛgɛ kɛ k'a digi-digi ka don dɔɔni, ka sɔrɔ ka verre dabiri a da la k'a yɛlɛma i n'a fɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogoya min na. O kɛlen kɔ, an bɛ sin ka na k'a la ten tɔ, o b'a tɔ yanga bonya. Nin video bɛ sira la ka na sɔɔni dɔrɔn YouTube sanfɛla la, aw kana na ɲinɛ ka abonné.